I y'a dɔn ko Bunu Usɛminu ye min fɔ ko ni mɔgɔ min ka bato kɛra de, bon, e ka bato, e ka fari tɛ foni foni ni i ɲɔgɔnna ni ɲɔgɔnya ye bato la, o de bɛ fari foni. I bɛ bato kɛ, o tigilamɔgɔ ye bato masurunyalen de ye, ou bien o tigilamɔgɔ don dɔ la o bato in bɛ na bila. Bon, ko Ahmada bun Hanbali dɔ delila k'a ɲininka ko ni ale nana misiri la, fari bɛ foni, donc komi ni ale kelen bɛ yɔrɔ la, a fari bɛ faga. O ko a ko silamɛw ye ɲɔgɔn mahinɛ de ye. Bon, a ma sɔn k'a fɔ tigi ma yɛrɛ jira. Bon, an bɛ min fɔ, Bunu Usɛminu ninnu ka kuma, kuma de don. A y'a fɔ kuma in bɛ mɔgɔw dɔw kan, mais a tɛ mɔgɔw dɔw kan. O mɔgɔ dɔw bɛ yen, ni ale ka bato ye dɛ, n'a ye mɔgɔw ye sɔrɔ bato la de, a bɛ courage sɔrɔ ka bato kɛ. A mɔgɔw dɔw bɛ yen, a tigi ye bato ye, bato min ye tɔ ka jɛ ye, ou bien don dɔ la yɛrɛ a bɛna bato in to yen n'a ɲɛ tɛ mɔgɔ la. Mais o ni hadamaden bɛ kɛ sababu k'i fari foni bato la, o fana bɛ yen, o o wulilen tɛ. Bunu Usɛminu ye nin fɔ de, hadamaden min bɛ wa nin cogo la, bato tɔ ka jɛ de don. Mais k'a fɔ mɔgɔ fari tɛ foni ko n'i y'i ɲɔgɔnna ye bato la, a m'o wuli. O a ma fɔ o tɛ kɛ o, parce que hali n'i y'a lajɛ, ni Musa y'a ɲini Ala fɛ ko a ka Firawun Haruna ci ka fara ale kan, kayi nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira, mɔgɔw bɛ istinbatu kɛ nin ye ko mɔgɔ n'i ye ewa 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 jɛɲɔgɔn sɔrɔ e yɛrɛ la bato la ni Ala ko suma la, a bɛ courage kɛ i la. A ko Haruna ci ka fara n kan, an ni e Ala suganalen fɔ kosɛbɛ, an ni Ala ko suma kosɛbɛ. Ko ciden yɛrɛ ko mun na ko mɔgɔw kana sali jama la? Ko parce que a ka ca Ala fɛ, a ko ba min bɛ kelenna taama, suruku b'i minɛ. Wala wala, baasi t'a la, sika t'a la. Mɔgɔ dɔ jama bɛ kɛ sababu ye, n'i ye mɔgɔw ye alabatolaw ye, ka mɔgɔw ewa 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 tɛlɛya mɔgɔw la bato la, o bɛ kɛ sababu ye ka farifoni kɛ, o bɛ kɛ sababu ka hadamaden ka fari foni. Mais mɔgɔw dɔw fana bɛ yen, a bɛ kɛ sababu ni e ta ye dɛ, ni e kɔni ma mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn a bɛ bato la, e tɛ se ka bato kɛ. E ka bato de ye masurunyali ye, e ka bato de ye ni don dɔ la yɛrɛ i b'a to yen. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min e tɛ se ka bato kɛ dɛ fo mɔgɔ dɔ ka ye, mais ni nana bato yɔrɔ la, n bɛ courage sɔrɔ, ani n tɛ se ka bato kɛ fo ni n ye mɔgɔ ye a bɛ bato kɛ dɛ, n bɛ courage sɔrɔ. Ko kelenw de wa? Ko kelenw tɛ. Bon, Usɛminu ka laɲini ye dɛ, ni n tɛ se ka Ala bato de fo ani ale y'a ɲɔgɔnna ye bato la de. Mais ni mɔgɔ min ta e b'i ka Ala bato la, i bɛ mɔgɔw cɛ la, i b'i ka Ala bato la, i tɛ mɔgɔw cɛ la, i b'i ka Ala bato la, mais n'i nana mɔgɔw cɛ la, i fari bɛ foni, laɲini t'o tigi ma. Ah. Bon, ko Imamuna Maliki ko mɔgɔ naani bɛ kana dɔɔni minɛ olu la. A ko wa safihu yu'lanu safahu, maana fɛn dɔnbali, a tɛ fɛn kalama, a ka fɛn dɔnbaliya ya a b'a bila kɛnɛ kan fana, kana dɔɔni minɛ nin na. Wa sahibul bidiya yad'u ila hawahu, fulanna bidiya mɔgɔ, bidiya mɔgɔ n'a bɛ mɔgɔ wele ka taa nin dungɔ ma, i kana dɔɔni minɛ nin fana la. Bon, ewa sabanan ni fulanna hakili bɔra olu la. Han, han. Cɛkɔrɔba de ye ɲininkali di k'a ma ka telefɔni bɛ telefɔni min bɛ sonner ka min kɛ duguma ka ka pili ko ta, o n'a ɲɔgɔnna fɛnw, ko yalima u bɛ mun de kɛ seli la? Bon, ko mɔgɔ min ni e bɛ sali kɔnɔ, i ka telefɔni sɔrɔ ka biri ka telefɔni ta, ko o bɛ mun tiɲɛ sali la? Dɔnnikɛbaaw dɔw y'a yira ni telefɔni bɛ duguma, e jɔlen bɛ sali la, n'a sɔnnena, fɛɛrɛ kɛ n'i bɛ se k'i sen dege a kan, i k'i sen dege a kan k'a lamaku a, ou bien i k'a bila, n'i sera kunbɛlɛminɛ yɔrɔ la, i b'i bolo sama ka taa ma k'a faga. Mais dɔnnikɛbaaw dɔ ko n'i birina k'a ta, ko i ye uruku wɛrɛ de fara sali kan. E jɔlen don sali la, e birina ka telefɔni ta k'a wuli, ko i ye i tugu ka kunbɛlɛ wɛrɛ mina wɛrɛ k'a fara sali kan, i ka sali bɛ tiɲɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tun t'a kiri dɔ la, a y'a kɛ ko karisa nin bɛ sali tiɲɛ, ko n tun t'a dɔn dɛ, foyi t'ale ka sali la, a kana kɛ siɲɛ wɛrɛ. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a dɔn i y'i tugu k'a kɛ, u k'u ye i tugu ka kunbɛlɛ wɛrɛ mina de fara sali kan, b'i ka sali tiɲɛ. Donc ni telefɔni sɔnnila, kana biri ka ta. N'i bɛ se k'i sen digi a la, i sen digi a la, i k'a faga, ou bien i k'a bila, n'i sera kunbɛlɛ mina yɔrɔ la, i k'i bolo sama ka taa ma ka faga. Ah, Hein? Bon, ko dɔ ka ne ka juru dɔ kɔ, ni e ka juru bɛ mɔgɔ la, i y'a kani juru in na, e dɛsɛra ka juru in sɔrɔ fo a tigi fatura k'i ka juru to a kan na, yala i ya ni i bɛ se ka yafa o ma juru in na? I bɛ se ka yafa kɛ, e de ta y'i ka juru ye. Ni yafara, kɔnɔnajɛya yafali, juru in bɛ yafa ye. Ni yafara juru in na, hali a fatulen kɔfɛ, i bɛ se ka yafa. Ah. Bon, ko ciden ko haramu la, ni mɔgɔ min ye farida kelen salli haramu la, a bɛ komi farida 100,000 100,000 misiriw tɔ la. Ciden ka misiri farida kelen, a bɛ komi farida 1000 misiriw tɔ la. Bon, ko ni muso taara Maka dun, bon, yala ka salli a ka so de kɔnɔ ou bien a ka taa salli haramu de la? Hari Maka, muso ka salli a ka so de kɔnɔ, o de ka ɲi. Madina, muso ka salli a ka wotoli kɔnɔ, i ka so kɔnɔ, o de ka ɲi ka taa ciden ka misiri la. Ciden ye ni hadisa to k'a to Madina de, a b'a dɔn ni fasamanta b'a ka misiri la, a ye ni hadisa fɔ. Donc muso kɔni ka salli ka ɲi ka so kɔnɔ, hari Maka ni Madina. K'a sɔrɔ fana Maka, ni muso jiginna wotoli min na, Maka, Maka bɛ haramu de la. N'i sallira yɔrɔ min ni haramu de don, dɔnnikɛbaaw ko haramu yɔrɔ o yɔrɔ, hali ni alikaba misiri in tɛ, haramu yɔrɔ o yɔrɔ ni sallira yen, i bɛ ayiwa 100,000 in sɔrɔ. Haramu yɔrɔ o yɔrɔ ni sallira, i bɛ jidili in sɔrɔ. Voilà, donc hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ la min tɛ haramu la, muso kɔni Maka o, Madina o, diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o, ciden ko buyutuhunna khairu lahunna, a ko muso ka so kɔnɔna salli de ka ɲi ma ka tɛmɛ misiri kan. Ciden ye ni hadisa fɔ k'a to Madina. Muso dɔ delila ka na ciden ma ko ne bɛna, ne b'a fɛ ka na salli ka fari kan i ka misiri kɔnɔ. Ciden ko ho, ɲɔ dɔn ko o ka di ye, mais i ka salli i ka ɛwa sanburu kɔnɔ, o ka fisa i ka salli i ka salon kɔnɔ. I ka salli i ka salon kɔnɔ, o ka fisa i ma ka tɛmɛ i ka salli i ka dukɛnɛ kɔnɔ. I ka salli i ka dukɛnɛ kɔnɔ, o ka fisa i ma i ka salli i ka kinmɔgɔw ka misiri kɔnɔ. I ka salli i ka kinmɔgɔw ka misiri kɔnɔ, o ka fisa i ma ka tɛmɛ i ka na salli ne ka misiri kɔnɔ yan. Tuma min ciden ye nin fɔ muso in ye, muso in taara a ka so kɔnɔ, a ka sanburu yɔrɔ min dibilen don, k'o kɛ salli yɔrɔ ye. A bɛ salli ye fo ka taa sa, a ma bɔ ka taa salli yɔrɔ wɛrɛ. Donc dɔnnikɛbaaw ko fasamanta min fɔra haramu fila in na, cɛw de ka ko don ka taa salli, mais muso, e ka salli ka so kɔnɔ, o de ka ɲi ka tɛmɛ ka taa haramu ninnu na. A ka ɲininkali filanan, ko yala ko muso jɔyɔrɔ ye mun ye jihadi la? Muso min taara hijira taara, a bɛɛ de ye kelen ye. Muso min taara hijira, i taara rum la, a bɛɛ de ye kelen ye. I ka salli i ka jatigila la ka fisa i ka taa salli ciden ka misiri la. I ka salli i ka jatigila ka fisa i ka salli ka taa haramu la. Voilà, mais n'i bɛ taa haramu la pour i bɛ hɛrɛ minnu ye, i bɛ jama minnu ye, i bɛ wajuli minnu ye, kabako ni fɛn minnu ye, donc ani i bɛ taama min kɛ ka taa, o baraji ni fɛnw, n'i bɛ se ka taa ni o de ye. Mais fasamanta in kɔni, haramu fasamanta in kɔni, i ka so kɔnɔna salli ka ɲi ka tɛmɛ haramu kan. I taara alimura la o, i taara hiju la, muso kɔni dɛ, an kan bɛ muso de ma. E ko ko muso jɔyɔrɔ jumɛn bɛ jihadu la? An ba Aïssatou ye ciden ɲininka muso, a ko jihadu tɛ muso kan. Jihadu min bɛ muso kan, kɛlɛ tɛ o la, o ye jumɛn? Ciden ko hiju. Jihadu min bɛ muso kan, ciden y'o kɛ hiju de. Donc jihadu tɛ muso kan, fo ni ɛwa musow n'u taara hari jihadu yɔrɔ la u cɛw nɔfɛ ye, olu ta bɛ kɛ de dɔrɔn min ye ka ji di cɛw ma, ou bien ni min banana, ni fura bɛ yen, ka banabagatɔw furakɛ, ou bien k'u dɛmɛ ka sow fara ɲɔgɔn kan, a bɛ k'o de. Mais muso tɛ kɛlɛ kɛ, jihadu tɛ muso kan, muso tɛ kɛlɛ kɛ. Tuma min an ba Aïssatou ye ciden ɲininka yala jihadu bɛ musow kan wa, a ko jihadu tɛ musow kan, jihadu min bɛ musow kan, kɛlɛ tɛ o la, o ye hiju de. Olu ka jihadu ye hiju ye. Han yagan dungaru ye ahan. N'a ko ko ni mɔgɔ min filɛ, n'u bɛna taa hiju la, yala k'i bɛ ka lahiya wari to yan nɔ, i b'a fɔ? Bon, ko ni mɔgɔ min bɛ taa hiju la, e b'i ka lahiya wari to i kɔfɛ, ou bien i b'a kɛ cogo di? Hijudenw minnu bɛ hadiya faga, a bɛ komi maliyɛn ka hijukɛla caman hadiya bɔlaw de don. Hadiya de ye e wasa ka bɔ lahiya ma. E bɛ hadiya min faga, o y'i wasa ka bɔ lahiya ma. A mais ni e yɛrɛ ko n bɛ saga san fana k'a to n ka mɔgɔw bolo, u k'a faga u yɛrɛ ye sogo ye, a ou bien u k'a faga n tɔgɔ la lahiya, n'a k'u ma sogo ye, baasi t'o fana la. Ahan han hmm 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 Bon, ko min ye ciden ka kaburu jiyara, ou bien ko misiri de. Bon, ni mɔgɔ min taara Madina kaburu jiyara, bon, ciden ka kaburu jiyara, mɔgɔ tɛ taa Madina kaburu in kama. O ka dɔ fɔlɔ, kaburu taali bɛ kɛ Madina misiri de kama. Bon, n'i taara misiri in na, i bɛ se ka taa ciden ka kaburu fɔ ani a ka seba fila, mais wagati bɛɛ tɛ dɛ. N'i ye olu fɔ siɲɛ kelen dɔrɔn, o y'a bannen. O de y'a to sebaw yɛrɛ tire la, ale Hasana buni Ali, a delila ka mɔgɔ dɔ kɔlɔsi, wagati bɛɛ a bɛna misiri in kɔnɔ, a bɛ don, a bɛ taa kaburu na. Don dɔ la, a y'a wele, a ko: he, ne ye e ye, i ka doni ka caya dɛ, kana to ka dɔ yan. Ciden ko: la tajala kaburu ida. A ko ka nin ka kaburu kɛ fɛn ye n'a bɛ ta kana segin ka taa ma. I ka nali ka caya, n ka nin ye yan, kana nali caya yan. O de y'a to Abdalahi ibn Umar, ale fa tun bɛ se minnu bɛ ciden kɛrɛfɛ, ale fa b'u la, mais a tɛ se kaburu ninnu ma a bara, fo n'a taara taama la dugu la, n'a nana, wala a bɛ t'u fɔ. Mais k'a to Madina, a tɛ taa yen. Mais n'a taamana, a bɔra Madina, a taara taama yɔrɔ la, n'a nana, a bɛ t'u fɔ: assalamu alayka ya rasulallah, assalamu alayka ya abati, assalamu alayka Abubakari, assalamu alayka ya abati. A bɛ sagi. Wala i tɛ taa kana sagi caya ka taa kaburu ninnu ma. Han danke kala o. Bali ko dɔw yɛrɛ b'a kɛ kɛlɛ ye olu ka farida bi naani, walima asaru dɔw de b'a la wa, walima hadisaw dɔw de b'a la wa, hali n'a sɔrɔ kuma kɛra la. Bon, Madina taama la, an tun ye kutuba kɛ nin kan ko minnu bɛ taa Madina, u b'a fɔ farida 40 fo k'u sɔrɔ yen, fo dɔw bɛ u ka zanzi mɔgɔw kɛlɛ n'u ma farida 40 sɔrɔ yen. An ko hadisa min nana farida 40 na, hadisu mawdu, hadisa sahalen tɛ. Laɲini yɛrɛ don ni ciden ko ni sallira ale ka misiri kɔnɔ farida kelen, a bɛ komi farida 1000 misiri tɔ la. Na taakun ye Madina, o de ye fasamuta min bɛ ciden ka misiri. Mais farida 40 ko min bɛ fɔ, hadisa sahalen tɛ. Ni farida hakɛ min nɔgɔyara i ma dɔrɔn, i b'o sali, i bɛ bɔ. Donc imamuna Maliki ye mɔgɔ naani min fɔ, a ko sefihi yulanu safaha wa in kana arwa nas. A ko fɔlɔ mun ye fɛn dɔnbali naluma, n'a b'a ka nalumaya bila kɛnɛ kan, hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ iriwaye dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan, kana dɔɔni mina ale la. Wa sahibu bid'ati yadu ila hawahu. Filanan ani bidiya mɔgɔ n'a bɛ weleli kɛ ka taa ni dungɔ ma, kana dɔɔni mina a tigi la. Wa man yakzibu fi hadisi nas wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi. A ko sabanan ani mɔgɔ min n'a ni mɔgɔw bɛ baro kɛ, a bɛ nkalon tigɛ. Hali ni ale a y'a sɔrɔ ale t'a tigi tuhuma kɛ hadisa ko la ko a bɛ nkalon tigɛ hadisa la dɛ, mais ni mɔgɔw ka baroɲɔgɔnya n'a bɛ nkalon tigɛ, i kana dɔɔni minɛ a la, nkalontigɛla. Naaninan ye mun ye? Abidun fadilu ida kana la yahfazu ma yuhaddisu ma yuhaddisu bihi. Batokɛla mɔgɔ ɲuman don, mais a b'a kɛ ka min fɔ, a tangalen t'a bolo, a mɔnen t'a bolo. Batokɛla don dɛ, mɔgɔ ɲuman don, batokɛla don, mɔgɔ ɲuman don, mais a b'a kɛ ka min fɔ, a tangalen t'a bolo. Donc a ko nin fana, i kana dɔɔni minɛ a la, a parce que min ni a ka kumaw tangalen t'a bolo, a mɔnen t'a bolo, a bɛ se ka taa kuma dɔ f'i ye don dɔ la min tɛ min man ka fɔ ou bien min tɛ min ye. Donc Imamu na Maliki ko dɔɔni kana mina. A ko nin mɔgɔ naani, a ko dɔɔni tɛ mina ninnu na. I b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'u ka bɛlɛw di mɔgɔ dɔ ma ka taa, yalima kuma jumɛn de i bɛ se k'i ka bɛlɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ka taa bɛlɛ ninnu bɔ? Bon, ko bɛlɛfili, bɛlɛfili yɔrɔ, dɔw b'u ka bɛlɛ di dɔw ma, u bɛ t'u fili ye. Wagati juma ni a bɛ daga i k'i ka bɛlɛ di mɔgɔ ma ka taa fili ye? Bato bato bɛ kɛ lesiri yɛrɛ de b'i ka bato kɛ ni yɛrɛ. Bon, mɔgɔ min bɛ se ka bɛlɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ka taa fili ye, ujura bɛ minnu na, bana bɛɛ la, e tɛ sa, e tɛ se ka taa jamarati la ka don jama cɛ la, ou bien makɔrɔba dɔ bɛ yen, musokɔrɔba dɔ ou bien cɛkɔrɔba dɔ, taama ka gɛlɛ a ma, fanga t'a la, a tɛ se ka don jama la, ninnu bɛ se k'u ka bɛlɛ di mɔgɔ ma. Ou bien muso kɔnɔma dɔ bɛ yen, a bɛ siran n'a donna jama la, ɲɔgɔn ewa puse puse min bɛ yen, ninnu bɛ se k'u ka bɛlɛ di mɔgɔ ma k'u fili ye. Mais ni ujura tɛ mɔgɔ min na, siranya dɔrɔn, jamarati siranya ou bien sɛgɛn siranna, ka bɛlɛw di mɔgɔ ma ko a ka t'u fili, o tɛ wasa k'i ye dɛ, fo ujura de ka sɔrɔ i la. Dɔw yɛrɛ bɛ sara de b'o fana nɔfɛ dɛ, iriyali duuru duuru, u b'u ka bɛlɛw fara ɲɔgɔn kan k'o di dɔ ma, iriyali duuru duuru, a bɛ se ka mɔgɔ 10 ka bɛlɛ minɛ, mɔgɔ 20 ka bɛlɛ a bɛ se ka minɛ, duuru duuru, iriyali duuru duuru, e bɛ o bɛ fili cogo di? Donc i taara bato yɔrɔ de la fo nin yɔrɔ jan, ni mɔgɔ min ye e ka bɛlɛ minɛ, a bɛ se ka mɔgɔ minɛ ka bɛlɛ minɛ, mɔgɔ 20 a bɛ se k'o bɛlɛ minɛ, aw bɛ yiriyali duuru duuru d'a ma, a dɔw bɛ kɛ yɛrɛ e ka bɛlɛ tɛ fili a cogo la, ka taa fili yɛrɛ. Wala ni darura ni ujura tɛ, e yɛrɛ de b'i ka bɛlɛ fili. Mais ni darura ni ujura bɛ min na, i bɛ se k'a di mɔgɔ ma, i dalen bɛ min na, a bɛ taa fili ye. Dɛmɛ minnu bɛ da misiri da misiri bakɔrɔlaw la, dɛmɛ minnu bɛ da misiri bakɔrɔla la, minnu bɛ da misiri bakɔrɔla la, n'i nana ka jɔ olu ɲɛfɛla la sisan, samaja min fɔlɔ i b'o sɔrɔ a min bɛ da misiri dalala la bakɔrɔ, n'i nana k'i jɔ o safu fɔlɔ la, i bɛ se ka samaja min fɔlɔ misiri kan o sɔrɔ, i b'o sɔrɔ kɔfɛ. Bon, ko misiri ewa kogo kɔfɛ, ara minnu bɛ jɔ yen, ni e jɔra safu fɔlɔ la, i bɛ se ka safu fɔlɔ baraji sɔrɔ. Safu fɔlɔ kɔni yɛrɛ, minnu bɛ alimami kɔfɛ, aran janyana cogo o cogo, aran min bɛ alimami kɔfɛ dɔrɔn, o de ye safu fɔlɔ ye. N'i b'o aran de la, janyana cogo o cogo, i bɛ safu fɔlɔ la. Ale yɛrɛ ka fana ka ɲininkali don k'a fɔra ko yawmal ko sara ale ka baraji la ka d'a ma wa ale ka ta ka Bon, ko ɛwa dɔw bɛ juru ta kafiri bolo, u b'u ban ka kafiri ka juru sara, o kow b'a fɔ ko lahara sara tɛ kafiri ye, ko o la a ka wari bɛ minɛ e la cogo di k'a d'a ma? Bon, an bɛ min fɔ, ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, la tu la tu la tu la tu la tuaddu anna alhuquqa ila ahlihi hatta yuqadu lisati jalahai min sati qaranai. N balimakɛ, sira Ala ɲɛ, hari kafiri ka hakɛ a d'a ma diɲɛ kɔnɔ yan dɛ, i n'a kana se lahara dɛ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam la tuwaddu anna alhuquq huquqa huququn ila ahlihi. A ko wallahi, a ko hakɛw bɛ sagi ka t'u tigi ma lahara, hatta yuqadu lisati lijalaha min sati qarnai. A ko hari ba min ni geren tun b'a la diɲɛ kɔnɔ, a ye ban to ba min gere t'a la diɲɛ kɔnɔ, lahara ba gerenta min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, ala bɛ gere k'a la, a b'a ta juru sara ba dɔ in na. Hakɛw bɛ sagi de koyi, hakɛw bɛ sagi de, hari n'u bɛ saga ma de. Ɛ, ala m'a fɔ kafiri ni baara ɲuman tɛ taa lahara o. A ko wa qadimuna ila ma amilu ila ma amilu min amali fajalinahu haba'an mansura. Ale ka hakɛ bɛ mina e la k'a d'a ma, hari n'o kɔfɛ de ni ala b'a kɛ gɔngɔ ye k'a cari, mais a ka hakɛ tɛ to e la. Ah. Bon, ko misiri salli kiri ye jumɛn ye? Misiri salli ye fardu ayinu de. Cɛ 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 ye, i ye baliku ye, bana t'i la, i ka taa salli misiri la, fardu ayinu de don, wajibi don, farida de ye. N'a ye cɛ kɛrɛ kelen kɛrɛkɛrɛya fo i ka taa salli misiri la. Delila caman b'o la, ɲininkali wagati tɛ se k'o ta. فإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة ولتقم طائفة معك. Nin ye sɔra e aya ye kuranna kɔnɔ. Ala ko ciden ma, n'i bɛ seebaw cɛ la kɛlɛyɔrɔ la, hali n'a bɛ jahadu ni kɛlɛyɔrɔ dɔ la, ani kafiru ni jugu bɛ ɲɔgɔn faga la, a kana kelen kelenna salli dɛ. Ni salli wagati sera, a ye jama tila, e ka salli ni jama dɔ, jama dɔ ka juguw kɔlɔsi. O kɔfɛ, minnu ye juguw kɔlɔsi fana bɛna, i bɛ salli n'u ye. Donc jama salli ye wajibi de. Ani fiɲɛtɔw nana ciden ma, a ko Madina ni sanji nana ka fɛn ɲɛnama ka ca, ni dibi b'a la, bere minana tɛ ne bolo ka taa misiri, an ka salli n ka so kɔnɔ wa? Ciden tun ye nɔgɔya d'a ma. Ala ko i kana nɔgɔya d'a ma. Ciden y'a wele, a ko hayya alal sala, hayya alal fala, i b'o mɛn wa? Ni salli welela ko hayya alal sala ya fala, i b'a mɛn? A ko, a ko fa hayya hal na cogo dɔ la fajib. A ko n'i bɛ salli wele kan mɛn na na cogo dɔ la, ko n ma nɔgɔya sɔrɔ ye. Hadisa dɔw la, ciden ko ale tun hamina n'a ya, a y'a ŋaniya a ka mɔgɔw dɔ bila u ka taa lɔgɔ ka na. N'u ni lɔgɔ nana, ni salli wagati sera, a bɛ bɛ Bilali ɲamara, a bɛ salli wele, a bɛ mɔgɔ latɛmɛ jama ɲɛ, a bɛ jama lasalli, ale yɛrɛ bɛ bila lɔgɔtigiw ɲɛ, u bɛ taa Madina. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ salli ka du kɔnɔ, i tɛna misiri la, u ka tasuma don i la, tasuma k'i jani ye. Mais ciden y'a to yen mun na? A ko n'a taara tasuma don du la, nafolomafɛnw bɛ yen, denmisɛnninw bɛ yen, i bɛ musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔba ni banabagatɔw sɔrɔ yen. Wala a y'a to yen. Donc o ko ciden yɛrɛ tɛ hami ko a bɛ taa mɔgɔ jani ka tasuma k'i la n'i ye sunna to yen. I ye wajibi de to yen. Ciden t'a fɔ ko a bɛ taa mɔgɔ jani sunna toli kama, i ye wajibi de to yen. Abdulayi bunu Masudu ka hadisa bɛ yen, a ko a tun bɛ olu seebaw bɛɛ bolo, cɛ si tɛ to jama salli kɔfɛ fo munafaki, n'i ka munafakiya dɔnnen don. Donc cɛ ka taa salli jama la, fardu ayini de don. Bun Taymiya bɛ hadisa dɔ kɛ hasanu ye: man samiya nida falamu yajib fala salata lahu illa min ujuri. Bun Taymiya bɛ sahidu kɛ ni hadisa ye k'a kɛ hasanu ye pour bagabagali ko ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye salli wele kan mɛn, i ma salli wele jaabi k'a sɔrɔ ujura t'i la, salli t'i ye. Mais ala kulli hali, ni kelen sallira kuma sahale, i ka salli bɛ saha, mais junubu de b'i la. Donc misiri salli ye wajibi de ye, fardu ayinu de de cɛ ka baliku kan. A ka ɲininkali filanan ko mɔgɔ minnu bɛ salli u ka du kɔnɔ, ko o bɛ o tɛ wasa kɛ o. N'a y'a sɔrɔ aw bɛ misiri kɛrɛfɛ, misiri min ni mɔgɔ jɔra ka salli wele, mɔgɔ min kan tɛ sanfɛ kojugu, a kan ma jigilen tɛ fana, a kan bɛ camancɛ la, mikɔrɔ t'a bolo, na ayiwa a jɔra misiri kan ka salli wele, mɔgɔ o mɔgɔ b'o mɛn, ujura ni darura wɛrɛ tɛ yen min b'aw bali ka taa misiri la, aw ka kɛ jama ye ka salli ka du kɔnɔ, o tɛ wasa kɛ. O ko parce que ciden ko a bɛ taa Madinanka minnu jani, sallibaliw de don wa? U tun bɛ salli u ka sow kɔnɔ de, u tun bɛ salli u ka duw kɔnɔ, mais o de tɛ wasa kɛ, o de tɛ wasa kɛ ka misiri salli bi ka bɔ i kan. Donc an ka kɛ jama ye an ka du kɔnɔ, an ka salli. An ye misiri sugu min fɔ, a tilo ni misiri salli welela ye salli wele ni mikɔrɔ tɛ. A ka kan tɛ sanfɛ kojugu, a ka kan majigilen tɛ. N'a b'a mɛn, o misiri sali a ka wajibi de. N'a kɛra jama ye ka sali a ka so kɔnɔ, o tɛ wasa kɛ fo a ka na o misiri la de. Ah, ni e n'i ka jama dumɔgɔw salira a ka du kɔnɔ, ni n'a ka jama salira a ka du kɔnɔ, ni n'a ka jama sala ka jɔn bɛ na misiri la? N'a y'a sɔrɔ ni n ka jama ka sali n ka du kɔnɔ, o bɛ wasa kɛ ka bɔ misiri sali la. Misiriw tɛ lankolonya, misiriw bɛ jɔ mun na? Bɛɛ n'a ka jama tun bɛ sali a ka du kɔnɔ. Donc o tɛ wasa kɛ fo a ka na sali misiri de la, fo n'a y'a sɔrɔ ujura ni darura bɛ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Fo i y'a dɔn ko bunu sɛminu ye min fɔ ko ni mɔgɔ min ka bato kɛra de, bon, e ka bato, e ka fari tɛ foni foni ni i ɲɔgɔnna ni ɲɔgɔnna ye bato la, o de bɛ fari foni. I bɛ bato kɛ, o tigilamɔgɔ ye bato masurunyalen de, ou bien o tigilamɔgɔ don dɔ la, o bato in bɛ na bila. Bon, ko Ahmada bun Hanbali dɔ delila k'a ɲininka ko ni ale nana misiri la, fari bɛ foni. Donc komi ni ale kɛlɛ n bɛ yɔrɔ la, a fari bɛ faga. O ko a ko silamɛw ye ɲɔgɔn mahinɛ de ye. Bon, a ma sɔn k'a fɔ tigi ma yɛrɛ jira. Bon, an bɛ min fɔ, bunu simi ninnu ka kuma, kuma de don. A y'a fɔ kuma in bɛ mɔgɔw dɔw kan, mais a tɛ mɔgɔw dɔw kan. O mɔgɔ dɔw bɛ yen, ni ale ka bato ye de, n'a ye mɔgɔw ye sɔrɔ bato la de, a bɛ courage sɔrɔ ka bato kɛ. A mɔgɔw dɔw bɛ yen, a tigi ye bato ye, bato min ye tɔ ka jɛ ye, ou bien don dɔ la yɛrɛ a bɛna bato in to yen n'a ɲɛ tɛ mɔgɔ la. Mais o ni hadamaden bɛ kɛ sababu k'i fari foni bato la, o fana bɛ yen. O wulilen tɛ. Buruse minnu ye nin fɔ de, hadamaden min bɛ kɛ wa nin cogo la, bato tɔ ka jɛ de don. Mais k'a fɔ mɔgɔ fari tɛ foni ko n'i ɲɔgɔnna ye bato la, a m'o wuli. O a ma fɔ o tɛ kɛ o, parce que hali n'i y'a lajɛ, ni Musa y'a ɲini Ala fɛ ko a ka Firawun Haruna ci ka fara ale kan, kayi nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira, mɔgɔw bɛ istinbatu kɛ nin ye ko mɔgɔ n'i ye wa wa jɛɲɔgɔn sɔrɔ e yɛrɛ la bato la ni Ala ko suma la, a bɛ courage kɛ i la. A ko Haruna ci ka fara n kan, an ni Ala sumanalen fɔ kosɛbɛ, an ni Ala ko suma kosɛbɛ. Bon, ciden yɛrɛ ko mun na ko mɔgɔw kana sali jama la? Ko parce que a ka ca Ala fɛ, a ko ba min bɛ kɛlɛ na taama suruku b'i minɛ. Wala wala, baasi t'a la, sika t'a la. Mɔgɔ dɔ jama bɛ kɛ sababu ye, n'i ye mɔgɔw ye alabatolaw ye, ka mɔgɔw wa tɛlɛya mɔgɔw la bato la, o bɛ kɛ sababu ye ka farifoni kɛ, o bɛ kɛ sababu ka hadamaden ka fari foni. Mais mɔgɔw dɔw fana bɛ yen, a bɛ kɛ sababu ni e ta ye dɛ, ni e kɔni ma mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn a bɛ bato la, e tɛ se ka bato kɛ. E ka bato de ye masurunyali ye, e ka bato de ye ni don dɔ la yɛrɛ i b'a tɔ ye. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min e tɛ se ka bato kɛ dɛ, fo mɔgɔ dɔ ka ye. Mais ni nana bato yɔrɔ la, n bɛ courage sɔrɔ, ani n tɛ se ka bato kɛ fo ni n ye mɔgɔ ye a bɛ bato kɛ dɛ, n bɛ courage sɔrɔ. Ko kelenw de wa? Ko kelenw tɛ. Bon, minnu ka laɲini ye dɛ, ni n tɛ se ka Ala bato de fo ani ale y'a ɲɔgɔnna ye bato la de. Mais ni mɔgɔ min ta e b'i ka Ala bato la, i bɛ mɔgɔw cɛ la, i bɛ ka Ala bato la, i tɛ mɔgɔw cɛ la, i bɛ ka Ala bato la. Mais n'i nana mɔgɔw cɛ la, i fari bɛ foni, laɲini t'o tigi ma.